Itu deh. Cek mereka fa ko fa furakɛ. Ama madame, mun de kun y'i sɔrɔ? Ale. I kɛnɛ ara sa wuli ka ti sɔrɔ ka jan fɔlɔ nka min sira ɲɛna. N'a bɛ mɔgɔw hakili la ko ne ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. I jɔ mina n yɛrɛ kɛ fatɔ yɛrɛ de. Walasa n bɛ se ka bɛɛ kɔnɔta dɔn cogo min na. Bi mɔgɔ man ɲi. N bɛna n yɛrɛ kɛ fatɔ ye halisa. Ne tɛ aw fila si fɛ. Ne bɛ mɔgɔ min fɛ na n k'o tigi f'i ye. Awɔ, o de don dɛ. E ma fɔ i ye worokɛ ko la fɔlɔ. I jɔ ne kan ka kuma fɔ sa. Ne bɛ ɲɛnɛbagoro de fɛ. Ne t'aw fila si fɛ. O keleya f'u ye ka dɔ k'o la yen nɔ. Ne bɛ taa ɲɛfɛ k'e to la. Walayi dusukasi yɛrɛ de bɛ ne ka ba. Ne yɛrɛ bɔra sisan ka to ɲɛnɛbagoro bilasira ka taa sigi ne ye miiri ɲɛnɛbagoro ka na ne janfa koyi. Walayi o miiri de bɛ ne la. Ba fana bɛ ne to yen koyi. Ne bɛ n ka sɔnja la e fana b'o appel tigɛ. Ne ye mun kɛ Ala la. Sɔnja bɛna ne faga koyi. Ne na tɛ. I furukɛ. Ayi ni fa donna mɔgɔ la a fɔra de ko ni fa donna mɔgɔ la k'i n'a kana la suko foyi tɛ nin na. Solution foyi tɛ nin na. Nin ye kungo de koyi. Oui, allô? Ne kungo ye nin fara i bolo. Oui, chauffeur. Mama Sumba ka mobili a y'a labɛn ka ban quoi. Oui, a ko y'a fɔ k'a bɛna taa ɲɔgɔn fɛ village la. Non, i b'a dɔn i bɛ min kɛ a to yen nɔ fɔlɔ han. A to yen nɔ fɔlɔ ne bɛna tila ka kuma fɛ. An bɛ tagali bɔ a ma fɔlɔ quoi parce que komi dunankɛ min nalen don. I b'a dɔn ale n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ko caman bɛ an dala fɔlɔ a to yen nɔ mɔgɔ bɛ tile filanin kɛ an kɛrɛfɛ le temps que a ka ko ka don ordre la quoi voilà n'o kɛra voilà a bɛ sɔrɔ ka taa village in na ɲɔgɔn fɛ. Awɔ ayi a ka minɛnw ladon a ka minɛnw ladon. Voilà merci. Chauffeur ka de kun dɔ kan ko Mama Sumba kun y'a fɔ k'a ka taa bilasira village la. Donc ko ka ko a ma. A ye solution ɲini ninnu ka ko la sa. Bon a solution. Ayi solution jɔn ne tɛ. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Mishkatatu Zubaratata. Ça, c'est les Bolinamaranito. Jubra. Zubraka. Mishkatatu Zubaratata. Les Bolinamaranito. Ne ko mun démodèle dɛ he karamɔgɔkɛ mun kɛra mun démodèle a to i filɛ ka n ka wurudi bɛɛ tiɲɛ ni Attention. E janto yɛrɛ la dɛ. N bɛ ka n ka boli sɔn. Kana kuma ni kumara dɔrɔn bi o diyara sa. Mais n ka wurudi la he n ka mɛn de ma n ko n bɛ n ka wurudi de la i k'i nɛ minɛ. Ne bɛ n ka boli sɔn na. N bɛ ka n ka boli sɔn. Zuburakata. Zuburukuto.
Sacramentasta. Oh, no. Vamos, Nalias, vamos, Kayas. Kayatatas. Ni boya no follow. Na ba get. Hey. Ni bonga tapi kane mule ko kera. Ne ka boli viva. Abi ke yeko kele mishkatatu. Inyatala. Aga mana ko kenela. Mishkatatu ijo. Beli ito nyagon takana. Warbi ko ila sialen. Memintos. Nyebi fuli. Miminta. Kere wardi mo ba. Ala. Egi blan falo. Jutugu be. Dusu ka bo. Nyere lan cheke ta fiu. Karato ikani no fa kara Kenya. Tellement que Miminta go war fono. Manyeji bole ta sura diminga ifona war fono mo. Nere na kargo kana ni sei cho. Yana bo. Ko ya kara ni masawo ni mai. Maria munya fo awolo baima la ilaha illallah akabeta kungo kono na la ilaha illallah Maria mundun tara kungo kono na la ilaha illallah. Est-ce qu'il est fatigué là? Il est naminé là. Muso datu me kungo kono na Odunya fo Maria muma la ilaha illallah. Adunya fo Maria muma la ilaha illallah. Adunya ko Maria muma. Avec un naminé. Mariamu idun famasa la ilaha illallah. Nte fato kan. Fenyu dobora kungo kono na la ilaha illallah. Adunya ke Mariamu bugoye. La ilaha illallah. Papa no fe. Ay, kana ka fana. Abina nyana bo sisa ni wallahi ne bise kan frage. Sisa sanya ni famille dare ne bi nyaji tesa. Ni ma abaka dogli foto dogli te. Maria mutuye dua udeye. La ilaha illallah. Adudu me furu batoke la ilaha illallah kungo dunye Mariam soro la ilaha illallah
a wulila ka taa kungo kɔnɔ na a ko a bɛna furukɛ dɛmɛ wɔkulɔni nana a dun bɛna furukɛ dɛmɛ bana dun ye mariyamu sɔrɔ a dun nana so kɔnɔ na mariyamu dun ye kɔjiw tɛmɛ jinɛw dun ye mariyamu bugɔ nin yɔrɔ in ne bɛ nin yɔrɔnin a taara nɔfɛ kungo kɔnɔ na kungolo dun ye mariyamu sɔrɔ fɛnjugu dɔ ye mariyamu bugɔ lahi ne ɲani ne bɛ se ka nin o dun kɛra kungo kɔnɔ na fɛnba dɔ ye mariyamu bugɔ a dun yabuga kungolo la karamɔgɔkɛ Muridin kala ne ɲani wa nin ye kɔrɔkɛ ka baara de kɔrɔkɛ jinɛ tɛ kɛ tan koyi kɔrɔkɛ billahi nin ye jinɛ kɔrɔkɛ ka baara ye kɔrɔkɛ de bɛ nin sugu kɛ buna hadamaden na ta a faamuya nin kɔni ni ne ka sogo nɔgɔyalen o kɔrɔkɛ kɔni tɛ sa foyi tɛ kɔrɔkɛ ne bɛ nin furakɛ billahi ne kɛra dutigi ye kaban bɛ n kabila bɛɛ la nin ko bɛ taa ka worokɛ a bolo da ala n'a kira to tan kɔrɔkɛ Soulja music. Suwakɔrɔ i nali diyara n ye kosɛbɛ Suwakɔrɔ n'i m'an dɛmɛ an ka ɲɛɲini ni muso in ka fako la kɔrɔkɛ de ye fa bilalen min filɛ sunɔgɔ la nin ye ni kunsigibaw kun tuntun bɛ fa wolo la Suwakɔrɔ n dɛmɛ dɛ ba ɲana ka ban foyi t'i la e ba e kɔni ma dɔ wɛrɛ fɔ nin e ka bana kɛnɛyalen ne ɲani ka dugukolo ko latigɛra ne ka dugukolo latigɛra dugu yɛrɛ jɛra ma ni faamu dɛ mun ye ne maramuso salon kɔnɔ yan nɔ ne kunkolo mun ye ne sɔrɔ o tuma mun ye ne sɔrɔ tan mun ye ne sɔrɔ n kunkolo bɛɛ bɛ k'an dimi ma ni faamu dɛ ne ye cɛ jɔ nin natɔ ye tan i jɔ n da kan kɛ sunɔgɔbagatɔ ye i jɔ n da n bɛ n yɛrɛ kɛ sunɔgɔbagatɔ ye cɛ min natɔla filɛ nin n bɛna nin jate minɛ t'a dɔn nin ye mɔgɔ min ye ne bɛ ka miiri wo ye depuis ne taara ɲɛnɛbakuru bila gɛrɛsu fɛ yen ne worokɛ ni ma lafiya depuis dugu surɔ ne bɛ ka miiri ni n ko n bɛ hakili jigin bɔ a la togo o togo ne hakili tɛ se ka bɔ ɲɛnɛbakuru la ne bɛ ka miiri ne taara nin bila ne nimisara wo ye walayi ne nimisara ni nimisa tɛ kelen fila ye bi ne worokɛ
wallahi nimisa dɔ bɛ ne la bi ɲɛnɛbakuru bilali la gɛsu fɛ a tɛ se ka fɔ ka ban ko ma nimisa fɔ n tagalen y'a bila kan ko do ka siyan sura yɛrɛ ɲɛ da ayi ma lafiya yɛrɛ wallahi Allah de bɛ ne ko tiɲɛ don koyi ne kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn de b'a ko la wallahi ne wurikɛ dabali bɛɛ de banna mɛ n ka nin da yan fɔlɔ n ka yɔrɔ sɔrɔ tile yɛrɛ bɛ ka gan wallahi Urugia. Urugia na ne bila malo ba kono koyi. Ai ne ɲanama guru kɔni malo ko kɔni ya dɔgɔnga ni kelen sen. Ni an ka kɛ malo julangolo ye a dun bɛɛ ka wusa malo fana sutaralen o ka ɲi ni malo julangolo ye a bɛɛ kɔni ka wusa ko sɔ bɔra k'a fɔ k'a bɛ ne don malo kɔnɔ Ala na kira wuli ka kayanama fa a bɛɛ kɔni ka wusa k'i ma kɛnɛya a kuma in tɔ bɛɛ ka wusa n'o ye a taara ko jɔn man kɛnɛ wa ni cɛ in bɛ ka mun de kɛnɛya ko kuma fɔ ta ko kɛnɛya kɔri ne Mariam tɛ fa kɛnɛya ye kumabaya i k'a kɛnɛyalen tɛ nin ayi ne mɔkɛ ma nɛgɛ n koyi fɔ furakɛ kɔni o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ lajɛlen i jɔ de cɛ in bɛ k'a fɔ ko fa furakɛ o tuma Mariam o tuma mun de tun y'i sɔrɔ ale i kɛnɛyara sa wuli ka ji soli ka jan fɔlɔ nka min sira a ɲɛna n'a bɛ mɔgɔw hakili la ko ne ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ i jɔ min na n yɛrɛ kɛ fatɔ yɛrɛ yɛrɛ de walasa n bɛ se ka bɛɛ kɔnɔta dɔn cogo min na bi mɔgɔ man ɲi n bɛna n yɛrɛ kɛ fatɔ ye halisa Ai, sɔ bɔra ne nɛgɛ